Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cogo kelen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence do. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi. N'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya. Complexe scolaire Mamadu Kamara ni so kologiriya bi bɔ a soubassement ɲuman na, denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadu Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun, yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso, jardin d'enfant, fo ka taa se duguma kalanso fondamental. Wa fɛn mun bɛ complexe Mamadu Kamara la, mun tɛ fan tɔw la, n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na, dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi sɛptanburu kalo tile 10. Wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadu Kamara dagalen filɛ Banakabugu, Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona: 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma, baw waati sera ka ban. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair: informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet. leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. لبيك اللهم لبيك. An balimaw, nin ye kunnafoli ye ka bɔ Commission des agences du voyage du Mali, Mali agent de voyage ka commission ba, k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ, n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la, i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la, agence min bɛ yen n'i y'a kanu. Ko ka d'a kan, 2026 hiji ko, Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025. N'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn, aa, a bɛna gɛlɛya dɛ. O de kosɔn, agencew ka tɔnba, n'o de ye commission ye, k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn, o de ka wusa n sen ka di ye dɛ. Ko agence bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona. O de kosɔn, ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa, k'i ka wuli ka bɛ sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu, n'a ka baara taabolo y'i diya, tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ. Nin tun ye kunnafoli ye, an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la, n'an k'a ma k'a fɔ commission. Ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum. لا شريك لك. Yirimajɔ ATT-bugu 759 logement, min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye, san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ, denbaw y'u ka nisɔndiya yira. Ɲinan min ye jardin d'enfant ye, ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye septième année na, o tɔgɔ sɛbɛn siraw ye 1000 ye. Kalo kalo sa, kalo sara kɔni, o ye 1500 ye. École franco-arabe Kalifa Kasoge, ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la, diɲɛ ale kɛcogo la. O de la sa, ekɔli karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na, min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na. École franco-arabe Kalifa Kasoge, u kɛlen don ka panneau solaires sigi, ka jibondow fana sigi, yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa, a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ ATT-bugu 759 logement, olu ka suguni fitininin kɛrɛfɛla la, ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na. Daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma. Ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa i den tɔgɔ sɛbɛn sa, nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo, o ye 91 22 73 50, 89 44 38 88, 74 02 93 95 walima 64 15 69 93. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini, aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nansarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn, ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye. A y'aw boli joona, sabula pilasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Tarata ye tarata min ye octobre kalo tile 7, san 2025. Lakananko ani tajiko, olu dorogolen don ɲɔgɔn na Bamakɔ. Kununko a ko ma dogo maa si la, ani sɔgɔmada in na fana, maa caman bɛ k'i ka moto kolonkolon. Waleya mun kɛra, an sera ka taa kɛnɛ kan ka min ye, an nana o fɔ aw ɲɛna. CNT ale ka session min bɛ yen, n'a bɛ f'o ma ko octobre, ni dɔw b'a fɔ a ma ko session budgétaire, o daminɛna kununko. Baara in a ɲɛmaya, a tun bɛ CNT yɛrɛ ɲɛmaa bolo, n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye. A ɲɔgɔnna minnu bɛ AES jamanaw na, Burkina ni Niger, olu fana tun bɛ kɛnɛ kan, ani premier ministre ni gouvernement ni maa mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ. Gawo ekɔli karamɔgɔw, dɔgɔkun kelen baara bila, k'olu tɔgɔ tununnen don, musaka ma sɔrɔ. Min ye gouvernement ye, a y'olu ta maa fictifw fɛ. O la sa, olu kɔni ko sa ko olu tɛna na baara kɛ, ko n'a ma ɲɛ min kɔ fana, u bɛ sɔn k'a lakurakuraya. Sefa wari miliyɔn 77, o de donna minɛn na k'a di denmisɛnninw ma minnu ye kalandenw ye Gawo mara, Segu ale ni Banjagara ni Moti ka taa se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na. O waleya n'o fɔ, maa 5 olu tora sirabaga kasara la k'u jeni fo ka t'u ban pewu Kajolokaw fɛ yen. Min kɛra o la, n'o da aw tulo ka Bafulabe fana, sirabaga kasara fana kɛra, maa dɔw kɔni olu joginn'o la ka taa se maa 10 ma. Ale ni APDP, maa minnu bɛ so bila luwanse la sa, olu ka ko bɛ cogo min na, APDP kan ka baara min kɛ o hukumu kɔnɔna na, an nana ɲɛfɔli kɛ o fana na. Musow ka don min bɛ nin waati la, n'a bɛ f'o ma ko octobre rose, ale baaraw kɛra kununko cinquantenaire la. Min ye colonel major Asa Bajalo ye, ale tun b'o kɛnɛ kan. Nin ye an donkan ye. Kɔkan kibaruya kelen min b'an bolo, Burkina Faso, olu ko UEMOA ɲɛmaaya dir'u ma ka sanga ni lasɛ jɛrɛ min kɛra kununko Dakarikaw fɛ yen. Sɔɔni sisan an bɛna n'a woloma, a bɛ se k'a faamuya cogo min. Fala ye, ni maa minɛ wara bɔra ka don i ni da cɛ, i b'i ta kɛ Ala minɛ ye. Bi an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na, waleya minnu bɛ sen na, degun min bɛ sen na, kɔnɔguwan min bɛ sen na, ɲɛmaaw tun ye lasɔmini kɛ. N'i k'i b'i yɛrɛ ta, n'i k'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ, a bɛ komi n'i b'a fɛ ka mugujalan k'i da fa a la. Fala ye, ɲiginji ɲuman ka sɔrɔ i da dɛ, n'o tɛ i ta a bɛ k'a ɲagama ye. Bi an bɛ dakun min kan, jamanakuntigi tun ye min kɛ ka lasɔmili kɛ, n'o ye terrorisme sɔrɔko ta nafanfɛla ye, n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko terrorisme économique, a kɛnɛ jɛra bɛɛ lajɛlen ye. Fala ye, kunun ko Bamakɔ yan, nɛgɛ kanɲɛ 15 waati, o y'a sɔrɔ anw kun t'an bɛ denwuli la. Min ye an balimakɛ n'an dɔgɔkɛ ye, ale muso y'an sɔn denmuso, an taara o kundili la. Fala ye, an segintɔ ka bɔ yen k'a daminɛ Balabugu pɔn na ka na se f'an ka yan yɔrɔ la, an balila ka mun ye? Maaw de bɛ ka feere station ka girin k'u senfa tewu, budɔntigi, garibubilanitigi, bɛɛ lajɛlen bɛ ka na sa, a ye dɔ k'an kun. Maa minnu bɛ yen n'olu ko k'olu tɛ taji feere maa ma, Fala ye, butɔn na dɔw taar'u ka gurupu ɲun ka na n'a ye, a y'a ka nin kɔnɔ lala maa ti ko dɔn, peut-être n'an sera an ka so, an n'a yɛlɛma an yɛrɛ kun. K'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 la, Fala ye, anw tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la, a station bɛɛ lajɛlen kun falen don jama na tewu. Wa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma, an y'an ka munumunu salo kun filanan, an y'o daminɛ. Fala ye, k'a daminɛ Balabugu pɔn jigiyɔrɔ, n'an b'a fɔ o ma ko pont des Martyrs, ka taa se a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Wara ka sirafara, Fala ye, station 67, an y'o de jate, a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don. Nka mun de bɛ yen? Gasoil, a b'a fɔ ma ko essence, o tun bɛ min kɔnɔ, a tɛ tɛmɛ 3 kan. Fala ye, kɛnɛ in kan yan, an bɛ Yara Service maaw fo, min ye Yara Oil maaw ye, an b'olu fana fo. Station minnu bɛ yen n'an y'a ye n'u ye baara kɛ kununko, u ma sɔngɔ yɛlɛ, fo n'a kɛra waati min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bonya n'u ka station kɔnɔ, u y'a datugu, o ye Yara Service maaw ye. Min bɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan, n'o ɲɛmaaya bɛ Abu Tarawele bolo, an b'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na. Fala ye, essence tun b'olu fɛ yen. Surɔ an ka munumunu salo kun fɔlɔ la, n'o y'a sɔrɔ an y'a daminɛ yan ka taa Fori Wara ka sirafara la, station 67 min n'an donn'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'o lajɛ, Fala ye, fajirimajɛ waati an wulila k'an ɲɔgɔn tuguni. Fala ye, nɛgɛ kanɲɛ 1, n'o ye 1 heure du matin ye, ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 3 ma, an ye bɔko sabanan kɛ k'a daminɛ o sira kelen fɛ. Fala ye, an y'a ye dɔw ko ko essence t'u fɛ yen, k'u tun bɛ k'a feere surɔ fajirida in na. An y'an yɛrɛ ɲininka, mun bɛ se ka na ni nin ye? Munna mɔgɔw girinna kununko tilegan fɛ ka taa suru station kan, i ko jatigɛ ko, i ko damatɛmɛ ko, i ko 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 wɛrɛ min bɛ yen n'o ɲanama ma deli ka kɛ? Butelintigi minnu bɛ taji feere, Fala ye, olu dɔw yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ, u fana ye taji feereli jɔ pewu. Hali waati dɔ la, Yara Service b'an kɛrɛfɛ yan, Olu fana ye da tugu sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyana. Nka Falaye, station minnu bɛ yen n'an donn'u kɔnɔ, n'o ye station belebelebaw ye, olu bɛɛ lajɛlen ye gorobaraw wele ka na jɔ u ka yɔrɔ la. Maa ti ko cogo dɔn, peut-être an bɛ ka gasoil ni min fana feere 5 naare jukɔrɔji, an kana to o la. An y'a lakɔlɔsi k'a fɔ station caman bɛ yen, u banna su kɔnɔna ni tile kɔnɔna na min ye essence k'a feere. Nka su araba kunjo waati, maa caman taar'i kɔngɔn fa o la. An b'a ɲini jamana gouvernement fɛ, nin ko min filɛ senna nin ye Bamakɔ ani an ka sigidaw la, u ka wuli k'u jɔ. U ka mun kɛ fɔlɔ? Taji feere yɔrɔ ninnu, u yɛrɛ ka don u kɔnɔ ka t'u jateminɛ. Anw ta ye ɲɛjalan yeli ye Falaye. Minɛn b'olu bolo, dingɛ min b'u bolo n'u ka station carburant bɛ k'a kɔnɔ, u bɛ se k'olu kimɛ. Citerne minnu jɔlen don, ni fɛn b'a kɔnɔ ni fɛn t'a kɔnɔ, olu bɛ se k'o dɔn. Anw kɔni y'a ye an ɲɛna de Falaye. Anw tɛ technicien ye, an yamaruyalen tɛ ka fɛn kɛ. An kɔni dan ye k'a fɔ mɔgɔw ye, ayiwa, an ye kunnafonidila ye, se min b'an ye, n'u sɔnna o don, n'u ma sɔn, ayiwa, gorobaraw tun bɛ se k'an cɛ ka taa an gɛrɛ fo yɔrɔ jan dɛ. Parce que an ma min faamu, kununko tile fɛ Bamakɔkaw ka girin ka wuli k'u ɲɛsin station ma, aa, nin ye maaw dabali ban dɛ. Ko min don kɔni, a kan ka ɲɛɲini, a kan ka sɛgɛsɛgɛ. Sabula waati kelen fana fɛ, bɔlɔlɔsiraw fɛ, baara min tun bɛ ka tugu a nɔfɛ kunnafonidiko ta nasira la, o ma dogo maa la. Maa dɔw yɛrɛ y'u b'u ci bɛɛ lajɛlen bila sa k'u sigi o lɛrɛkutigɛ la. Dɔw yɛrɛ fana kɛlen don ka motow ta ka yaala k'a fɔ mɔgɔw ye, aw kana bɔ, a y'aw ka motow to so, min ye taji tɛ Bamakɔ kɔnɔna na. N'i ye nin waleya bɛɛ jateminɛ ka fara nin kunnafonidi ni nin ko min tugura nin kɔ, i b'i yɛrɛ ɲininka mun bɛ nin ko in kɔfɛ. Nka Falaye, Ala bɛ tiɲɛ de fɛ. Ne ye station minnu kɔni ye surɔ, min b'u bolo u y'o feere. 1h du matin ka se 3h du matin ma, n bɔlen tuguni, minnu tun ko ko essence t'u fɛ yen, n ye mɔgɔw ye u bɛ ka essence ta dɔw fɛ yen Falaye. O de la n ko gouvernement ka bɔ, ale n'a ka techniciens a n'a ka baarakɛlaw, n'o tɛ hali sɔgɔmada in na, yara mɔgɔw bɛ k'a feere. U bɛ ka gasoil feere cogo min, u bɛ ka essence feere ten. An kana bɛɛ lajɛlen bugɔ ni bere kelen ye. Dɔw fana y'a yira n na k'a fɔ olu tun bɛ ka feereli kɛ dɛ, nka Ala ko tiɲɛ, jama nana caya olu fɛ yen. Dɔw tun bɛ yen, gunteru tun b'u bolo, berew tun b'u bolo, olu bolo olu tɛ taji sannaw ye. Olu nana ka na u ka yɔrɔ tiɲɛni ani ka na ko bɛɛ lajɛlen ɲaami ɲɔgɔn na. Gouvernement ka fɛɛrɛ fana tigɛ Falaye. Min ye n dabali ban nin bɛɛ la, o de ye k'a fɔ anw caman n'a ɲɔgɔnnaw tun ko jɔn ko Ala, nin ye surɔ ye, ni dugu jɛra an na taji sɔrɔ, nka an y'an ka motow kolonkolon. Jani yɛrɛ tun tɛ 9h kɛ bi o. Ɛ, ne solila ka na Kɛbajɔ de sɔrɔ, n ko n m'a sigi ten. I kɛra alimami ye wa, bɛ misiri wele de kɛ sisan. Falaye, ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ. Citerne escorteli, u k'a ta ba la hali bi. An b'a fɔ ti baara la dɛ, u k'u cɛsiri. Min filɛ ka kɛ Bamakɔ nin ye, ɲɛmaa minnu b'a ko kunna, u ka bɔ u k'a ko ɲɛɲini. Falaye, kurantigɛ in, tajintanya in, a kɔlɔlɔ bolila Yorosokaw fɛ yen kan. Yoroso bi, min ye tajintanya ye, baaraw a y'olu sulu sa la. Maaw ka taa ni ka segin a y'olu sulu sa la. Min ye orobinɛjiw ye, olu tɛ ka sɔrɔ k'a sababuya kɛ taji de bɛ kɛ olu ka foraziw la Falaye. Maa kelen kelen minnu bɛ yen ni kɛnyɛrɛ y'o don, ni kɔlɔnbaw bɛ olu bolo, maaw bɛ ka taa ji ta olu de fɛ yen. Min ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ kuran di Yoroso mara la, n'o ye yelen kura ye, ale ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko taji dɛsɛlen don, ko nka ko dugudenw k'u hakili latigɛ ko ni Ala sɔnna a ma, ko min ye tajiko ye, ko a na basigi. Nka yan'o cɛ bi Falaye, 550 taji n'i bɛ a sɔrɔ Yoroso, a bɛ ka feere o de la bi. O ye kununko ntɛnɛn ye dɛ. Wa min ye gasoil ye, o tun bɛ 300 la. Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen, duguden dɔw ye kunnafoni di an ma Falaye, kununko ka bɔ Kɔlɔnjɛba ka taa Kajana, Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la, min ye duguden dɔw ye, sigana kɛlen d'u la k'u bɛ duguden, k'u bɛ terrorisiw dogo u ka so dɛ Falaye. Kununko sɔgɔma, Mali wolomasiri tabaw olu ye citernew dɛndɛn ka bɔ n'u ye Kajana ka na tɛmɛ min ye Kɔlɔnjɛba fɛ, Zancɛbugu k'o tɛmɛ Falaye, ka na Buguni ni tajiw ye ka na olu citernew jɔ. Langolo minnu kun segintɔ don dugu dɔw la Kajana ni Kɔlɔnjɛba ni ɲɔgɔn cɛ Falaye, bin taara kɛ o citerne 2 kan k'o jeni. Wulikajɔ in kɛlen, min ye wolomasiri tabaw ye, u yɛrɛ y'u bila u fila ni dɛbɛ la Falaye. U y'a ye k'a fɔ waleya min bɛ sen na, olu ma se ka foyi faamu nin na. Olu ye wulikajɔ kɛ o la, O de la min ye armée ye, ale ye communiqué kɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko wolomasiri tabaw ye gumuteli kɛ a yɔrɔ la. O waati kelen kɔnɔna na, banbaanci jɛkulu ni nijuguya jɛkulu dɔw, olu yera dogokaw fɛ yen Buguni marabolo la Falaye. Maa minnu bɛ yen, u y'a yira ko duguden dɔw bilalen n'u ɲɛ, u bɛ ka sira yir'u la, u kɔni y'u kunda Buguni yanfan kan. Dogokaw ka kuma lasela an ye min sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ, nka k'a bɛ n'a fɔ maa minnu don Falaye, u bɛ yɛrɛ ɲini na han. Awa, k'a dɔw ye yɛrɛ ɲininaw ye. Armée kɔlɔnjabakaw fɛ yen, ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin banbaanciwale ni wale kɛbaaw ma. Wulikajɔ min ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a kibaruya di, gosili a kɛra ni pankuru ye. Banbaanciwale ni wale kɛbaaw dogoyɔrɔ min bɛ yen, k'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, k'a dakolon ci Kɔlɔnjɛba ale marabolo kɔnɔna na, Sikaso région kɔnɔ. Sabula waleya in ye tali kɛ mun na Falaye? Banbaanciwale ni wale kɛbaa ninnu filɛ nin ye, u b'a fɛ ka jan de da sira ɲɛ, sira min ni taji bɛ taa ta n'o ye ka na an ka jamana kɔnɔna na. Segukaw fɛ yen, Segu gouverneur ale ye mɔnɔbɔ ko kura kɛ couvre-feu la Falaye. N'o y'a sɔrɔ couvre-feu kun sigira sen kan juin kalo tɛmɛnen in na, Segu y'a yira sa k'a fɔ ko octobre kalo tile 4 ka taa se novembre kalo tile 2 ma, tile 30, ko o na sigi sen kan. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna na dɔgɔkun kɔnɔna na Falaye, an bɛ se ka mun fɔ? O ye k'a fɔ sa, banbaanciwale ni wale kɛbaaw, u bɛ k'u yɛrɛ ɲini nin waati in na Segu marabolo kɔnɔna na ani Tumutukaw fɛ yen. Armée ye wulikajɔw baw kɛ, wulikajɔ minnu n'olu kɛra ni pankuru ye, ka banbaanciwale ni wale kɛbaaw k'u kɔni dan sigi u ka ko la yɔrɔ caman. Kibaruyaw y'a yira sa ko n'a ta bɛɛ Falaye, dugu min bɛ Marakala masuruna na, n'o ye Berema wɛrɛ ye, ko min ye banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw ye, u kɔni taara don dugu in kɔnɔ. Min ye mugu ye, u y'o ci maa 15 dugudenw na, u y'o bɔnɛ u ni na. Misiw ni bololaminɛn dɔw, u y'olu ta ndaraki dugudenw na ka 5 don fiɲɛ na ka taa n'o ye. O sibiri kelen in na, wolomasiri tabaw, u ye wulikajɔ kɛ Tumutu marabolo la ka gosili 2 kɛ. Min ye mɔbili dɔw, n'o ye sɔrɔdasi mɔbili dɔw ye, o kun dugulen don dugu min kɔnɔ na sa, o ye Tinukumsa ye. Min ye banbaanciwale ni wale minnu tun bɛ yen sa, minɛn minnu tun b'u bolo, armée ale ye dasiri ta ka ɲɛsin olu ma. O wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na, jamana lakana bɛ se ka sabati cogo min na, o sibiri kelen kɔnɔna na, Sogolonkaw fɛ yen, armée Segu marabolo la, ale banbaanciwale ni wale kɛbaaw kɔni dasi. Min ye moto 20 k'o jeni, terroriste 15 k'olu bɔnɛ u ni na, minɛn min b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen kari. Sabula maa ninnu k'u dogolen don yiritu de kɔrɔla la, yiritu kɔrɔla o de kɛlen don dogoyɔrɔ ye nin waati in na. O tile kelen fana kɔnɔna na, armée a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Tumutu ale tilebiyanfan ma. Wolomasiri tabaw taara sɔrɔ sa, min ye maa dɔ bɛ yen, ale kɔni kɛlen don ka min ye pick-up dɔ ka t'o dogo kungokolo fantanbada dɔ kɔnɔna na. Min ye wolomasiri tabaw ye, u y'o fana dasi ka t'o bɔ k'o bin, k'o kari, k'o kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ k'a kɛ buguri ye. Wolomasiri tabaw, tiɲɛ don, nin waati in na Falaye, u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la jamana bɛ se ka basigi cogo min na. Kayi ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati in na baara bɛ ka kɛ, min ye tajiw ye ani minɛn wɛrɛw, olu bɛ ka don. Nka Falaye, ko jɔn ko Ala, maa ninnu k'u m'u bolo jigin han. Donsolakaw ani dugudenw, olu de filɛ nin sisan nin waati in na ka wulikajɔ k'o boloda yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na nin sira in fana kan. N'i ye loloninkaw ta k'a lajɛ Sikaso marabolo la, min ye wolomasiri tabaw ye, olu kun tɛ fan mun na, dugudenw olu yɛrɛ y'u fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka banbaanciwale ni wale kɛbaaw ka wulikajɔ dɔ bali, wulikajɔ min n'a kɛra kɔkankali ye banbaanciwale ni wale kɛbaaw bolo. Sabula u kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko donso bɛ o marabolo kɔnɔna na. Armée ale b'o wulikajɔ kelen na nin waati in na. An y'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye pankurunw ye, olu kɔni bɛ kabakolo la an ka jamana ale Sikaso sira fɛ, tajiw ni minɛn minnu kan ka don basigi ni lafiya kɔnɔna na, k'u bɛ ka o baaraw kɛ. O waleya kelen fana bɛ Ɲoro mara la ani Kayi mara la. Ni Ala sɔnna a ma, min mana b'o la tile kɔnɔna na, an na o da maaw olu tulo kan. Dugutigi, ni wari dafara, e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama Money i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Money, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Money, nin y'anw maliyɛnw ta ye, a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Kalanko ta na sira fɛ Falaye, min ye Gawo ekɔli karamɔgɔw ye, olu ko ko nin ye tile 5 ye sa k'a daminɛ kununko la ka taa bila juma nata la, k'olu tɛna na baara kɛ, wa min a bɛ se ka lakurakuraya tuguni. Min ye nin ɛri 120 baarakɛbaliya in ye, u ko sa ko a kɔni yamaruya taara u ka lajɛ senfɛ min kɛra karidon Gawo ale bourse de travail la. Baarakɛla ninnu n'o ye ekɔli karamɔgɔw ye, u ko ko ni ko ma ɲɛnabɔ n'u ka wariw ma sara, u na to baarakɛbaliya la. Wa u y'a ɲini sa u ka tɔndenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Gawo fan 14 bɛɛ lajɛlen, ko bɛɛ ka waleya in k'a timɛ k'a se k'a kɛ cogo min na a ka se ka ɲɛ, n'o ye baarabila ye Gawo ale ekɔliso kɔnɔna na. Segukaw fɛ yen, donbolo kɛra denmisɛnninw ye, se tɛ denmisɛnnin minnu ye, yaasa ka se ka kalanta o nɔgɔya u bolo. Nka Segu marabolo dɔrɔn tɛ, denmisɛnnin 14 328 olu de kɔni taara sa. A yira sa k'a fɔ ko minɛn minnu bɛ yen sa k'olu dɔrɔn tɛ koyi Falaye. Wolosɛbɛn o dira maa 300 ɲɔgɔnna fana ma, n'o ye denmisɛnnin ni wolosɛbɛn kun tɛ minnu na, ka taa se ekɔliden minɛnw ma. Ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'u ka kalan kɛ, maa 25 ekɔli karamɔgɔ la, donbolo kɛra olu ye. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra nin kalo in tile 4 ka taa se kalo tile 4 kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o kɛra a don ye. Musaka bɛɛ lajɛlen sa o ye sefa wari miliyɔn 77, o de donna la sa. Segu mara denmisɛnninw b'a la cogo min Falaye, Moti bɛ a la, Banjagara, Duwanzan, San ale ni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na, maa maa bɛ yen ko y'a sigiyɔrɔ bila ni se tɛ olu ye. Baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o ye Ediko ye, ale de y'i bolo don a jufa la yaasa ka se ka nin kɛ. Denmisɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na, ka se ka to u fana ka nisɔndiya sɔrɔ n'u ka karamɔgɔw baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na. Korokaw fɛ yen, Burukinaka minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka na Falaye, kura wɛrɛ nana far'u kan koyi. Maa 400 n'o ye du 400 ye, olu nana ka bɔ Burukinakaw fɛ yen ka na fara kɔrɔlen ninnu kan n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen. Ni maa kura minnu nana sa, kɛnɛ taara tigɛ u ye u ka se k'u sigiyɔrɔ minnu na. Min ye kɛnɛ kura in kɔni ye sa, jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ maaw bisimilali hukumu kɔnɔna minnu y'u sigiyɔrɔ bila, olu kɔni y'a yira sa ko cɛ ni muso ni denmisɛn minnu bɛ nin ko in na, k'u bɛɛ lajɛlen bolila ka b'u ka jamana kɔnɔ, wa u ni bololaminɛn foyi ma na koyi. Tɛgɛlankolon min ye degun ye o b'u kan. Guwaba kɔni jɔra sa yaasa cogo min na u bɛ se k'u ka kow kɛ o kɔnɔna na yen, ani k'u kun dogo yɔrɔ kɛ yen ye. Waleya in kɔni ɲɛna, sabula min ye dugudenw ye, olu y'a yira sa k'a fɔ k'o na kɛ u ma sigiyɔrɔ ye. Nka bi kooro yɛrɛ kan ka maa hakɛ min bisimila, a tɛmɛn'o kan pewu. O la sa, nin yɔrɔ min filɛ nin ye, n'o dir'u ma, k'u k'u wasa don o la. Maa min bɛ bisimilali kɛ sa, n'o ye Mikayilu Ganame ye, dɔgɔnɔ, ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ ma deli ka nin yɔrɔ in ɲɔgɔnna ye koyi. Ko nin ye yɔrɔ kura ye, nin ye yɔrɔ kura ye, yɔrɔ min dira sa n'u bɛ se ka ninnu latanga ye. A ko ko dɔw bɛ u la, olu kɔni bananen don. Dɔgɔtɔrɔso a n'o yɔrɔ ka jan, baloko ka gɛlɛn, ji sanuman fana sɔrɔli o gɛlɛyalen don yɔrɔ in na kosɛbɛ. Ko a kan ka lajɛ sa, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin dɛmɛ ninnu dɛmɛ, u ka se ka na u ma, sabula dɔw b'a la fana, olu fana sɛgɛnnen don. Burukinaka ninnu kɔni nana u tɛgɛlankolon, bi bi in na degun fana bɛ ka fara a kan. A bɛɛ lajɛlen y'i senfa de koyi Falaye. Mobili ma sɔrɔ ka taa, u selen min, u bɛ se kooro waati min, o b'a sɔrɔ u sɛbɛnkɔrɔ sɛbɛnna. Nka n'o y'a sɔrɔ lakana kɔni bɛ u bolo kooro, a ka d'u ye sa, u ka denw bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo min na, jamana ɲɛmaaw ka se ka u dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na cogo min na, ka se ka lafiya. N'u ye baaraw ye, u bɛ se k'olu fana kɛ cogo min na don nataw kɔnɔna na. Kucalakaw fɛ yen, balo di o kɛra yen ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu bɛ yen sa n'o olu kɔni ji ko ji ji sanji ye tiɲɛni kɛ maa minnu kun. Guwa 90 ɲinan san sanji ye tiɲɛni kɛ minnu kun, o guwa 90 donbolo kɛra olu ye. Balo o bɛ a la. Min ye Kucalakaw fɛ yen sa, Lions Club ko ale de kɔni ye wari in di yaasa nin baara in ka se ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kunbɛnli o hukumu kɔnɔna na. Min ye waleya in ye sa, direction de développement social ale de kɔni y'a sigi sen kan Kucalakaw fɛ yen. Bafulabɛkaw fɛ yen, min ye mobili dɔ ye Falaye, ale ye sira bila koyi. Dugutaa mobili fitininin don, ale kɔni kun bɔra Kayikaw fɛ yen k'i kunda Bafulabɛ kan. Waleya in kɛra kari tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 19 waati, u b'a fɔ ba min ma sa ko Tintila, o masurunna na. Seerew y'a yira sa kɔni ko mobili kɔni ye sira de bila pewu ka taa don ŋaɲa kɔnɔna na, ka t'i fereke ŋaɲaw la yen, ka t'i firi a kɔ ka kaki. A firilen, maa caman, maa 10 ɲɔgɔnna o joginna, 2 olu ta ka jugu kosɛbɛ, u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la. Accident in kɔni, u y'a yira sa k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o tun bɛ ka mobili boli, a ko ko ale tuma min na ale bɛ sira kan, a bɛ ka taa pewu, a bɛ ka sira minɛ njɛgi, ko dɔ sinna k'a ka moto tɔrɔsi, moto fari minɛ ale ɲɛ kan ten. Moto fari min mɛnɛna ale ɲɛ kan dɛ, o de kɛra tɛ ale yɛrɛ ye sira bila pewu ka taa. Kajolokaw fɛ yen, maa 5 olu de jenina sirabakan kasara dɔ senfɛ, min ye musomanin cɛmanin 3 ni musomanin 2 ye. Olu kɔni fatura sibiri tɛmɛnen Kajolokaw fɛ yen, Zegwa ni Kajolo ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa Kajolokaw fɛ yen. Mobili min bɛ yen n'o ye Arafukati ye, ale de kɔni filɛ nin ye sa ka na min ye camion citerne dɔ kɔfɛla k'o gosi ka taa firi ka taa minɛ a la. Maa minnu tun b'a kɔnɔ, maa si ma se ka na ka na u dɛmɛ k'u labɔ, sabula nin waati in na basigibaliya o ɲɔ ɲɛlen don. A kɛra maaw ɲɛna sa ko nin y'a ko daminɛnen ye, bɛɛ taar'i bugu i ka so kɔnɔ. Tasuma de filɛ nin ye sa ka nin funankɛnin ninnu jeni fo ka t'u ban pewu. Min ye sapeur pompier maaw ka ɲɛmaa ye, u y'a yira sa ko musomanin kelen fitinin kelen mobili kɔni o yarila ka bɔ a kɔnɔ ka taa, o yɛrɛ kɔni bilama o bɛ furakɛlikɛyɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ na urgence la Kajolokaw fɛ yen. Min ye waleya in ye, a kɔni cɛ juguyara kosɛbɛ, nka dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mobili in, a kɔni tun bɛ vitesse ba la, o de nana ni nin waleya cɛjugu in ye. An bɛ taa Sajolakaw fɛ yen. Sajola polisi ɲɛmaa n'o ye commissaire divisionnaire Fakama Sisoko ye, ale ye tɛgɛ dara siganama kan, siganama min n'u y'a minɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a yera waleya la, waleya min ye maafa waleya ye koyi. Waleya in kɛra septembre kalo tile 19, nka kamalen tun bɛ ka ɲini dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Porokoto, Porokotokaw fɛ Sajola mara la. Kibaruyaw de nana di duguden dɔ fɛ sa min ma sɔn a tɛgɛ ka fɔ, min ye Sajola polisiso brigade ye. A nana koyi, a ko ko aa, ko maa bɛ yen k'a ye maa faa koyi. Maa in yɛrɛ tɔgɔ ye ko SD, si san 27, ko ale de kɛra maa dɔ sata ye ni muru ye. Waleya in yɛrɛ kɛra cogo di? A yirala sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw senfɛ n'o ye Sajola brigade ye, Fakama ka maaw olu ye wulikajɔ min kɛ Sajola, u ye a ye k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen n'o ye SD san 27, ale ni DD san 26, olu de kɔni tun bɛ kɛlɛ la sa damandingɛ dɔ nɔfɛ. Damandingɛ in kuma nana gan waati min, o y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni u minnen don kosɛbɛ, sabula k'u tun bɛ baara dɔ de kɔnɔna na, u tun kɛlen don ka taa ji min ta ye. O fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in senfɛ sa, a na kɛ SD ale de kɔni filɛ sa k'a ka tɔgɔlamuru bɔ k'o kɛ ka kamalen k'o suwa ka taa kɛ o sata ye. O la sa, min ye maa kofɔlen in ye, ale de kɔni welela sa k'a bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen. Waleya in a bɛ tali kɛ polisilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la, ka kɛ ni inspecteur général, contrôleur général de police Youssou Kone ale ka laɲini ye, min bɛ baara kɛ ministre de la sécurité n'o ye Dawudu ye, ale ka yamaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Commissaire min bɛ yen n'o bɛ Sajola sa n'o ye Fakama ye, ale kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sa ka kɛ ni directeur régional min bɛ polisi kunna bi Kayikaw fɛ yen, Tapa Jalo, Tapa Uri, k'an b'a fana fo, sabula cɛdenw ni kura fiyɛriw la kabini ale kɔni tunna Kayikaw fɛ yen. Baara taabolo basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na, polisilakaw ni finitigilakaw k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma, dugudenw ka kibaruya ɲuman d'u ma yaasa baara ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na, o ye u ka laɲini ye. An bɛ to Kayi mara kɔnɔna na, Falaye ninnu ka dugu ni Kɛbaw ka dugu. Aw kɛra réseau ye tuma jumɛn? Ne b'i disi gosi i Kayi la, e bɛ se ka ban Kayi la cogo di? N'i y'a kɛ tan, an b'a se k'a nɔ la sisan. Kita mɛri n'o ye Pawulo ye, an b'a fo yan. A fana bɛ cɛsiri ni baara min na, n'Ala sɔnna a ma, ni samiya jɔra, ni atakiw banna, a b'an ye. Pawulo, ni kow basigira, i b'an ye. I y'a mɛn? Anw kɛra Bamakɔkaw ye. Kayikaw fɛ yen, Falaye, san musaka n'o ye san wɛrɛ musaka ye, conseil régional ale y'o bɔ k'o bin. Min ye san wɛrɛ Kayi musaka min kan ka dun, bɛɛ lajɛlen nana sa ka na i hakilina di. Dugudenw olu bɛɛ lajɛlen welelen don yaasa baara ka se ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la. Mun ni mun bɛ don, an bɛ mun ni mun kɛ, mun ta yiriwali sira fɛ, mun ta yɔrɔjɔ sira fɛ, an ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye, lakana wa, yirijɔli wa, ou bien sojɔ de ye. Nin na sa, dugudenw, kafotigiw, musokuntigiw ni kamalenkuntigiw bɛɛ lajɛlen nana tile kelen kɔnɔna na sa, min ye sɛbɛn kɔni a bɛ u bolo, u bɛ k'a fɛsɛfɛsɛ, min bɛ se ka don, min bɛ se ka bɔ, yanni a ka ta ka kɛ sariya sɛbɛn ye. Falaye, sɔgɔmada in na, an b'i balimakɛ fo han, n'o ye Simo Keyita ye. Simo Keyita, e t'a dɔn wa? I bɛ CTDEC kɔni dɔn. CTDEC bɛ yɔrɔ jumɛn? Ahɔ, ale de ye CTDEC directeur ye, commandant. Bi a kɛra kolonɛli ye. Falaye, ni Sinbo ye min f'i ɲɛna wolosɛbɛnko la, taa. N'a ko ko nin nina in, nin papiye man ɲi, hali ni juge y'a dilan, a man ɲi de. Wa ni Sinbo ko min tɛ ɲɛna, n ko n'i bɛ fɛ ka Mali wolosɛbɛnko gundo n'a ko bɛɛ dɔn, taa Sinbo fɛ yen. Donc an b'a fo a ka tilennenya, ka danaya, a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri CTDI kɔnɔna na. An b'a fɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ɲɛna sa ko félicitation colonel Jala, ko a sɔrɔli diyara an ye, a bɛnna an ma. Falaye, a b'a fɔ min ma ko session d'octobre CNT kɔnɔna na, n'u b'a fɔ fana ko session budgétaire, tile 75 min dira CNT maaw ma, baara daminɛna kununko ntɛnɛn, n'o ye octobre kalo tile 6 ye. Min ye nin session ye, ale ye ordinaire ye, extraordinaire tɛ fiyewu, lawulilen tɛ, nin ye laada ye. Min ye sariyakisɛ minnu bɛ yen, u b'a yira sa k'a fɔ ko min ye san o san, yanni san ka ban, CNT ni olu ye wasabulon maaw ye, olu kan ka jɛrɛ kɛ ka san musaka k'a fɛsɛfɛsɛ. Colonel, k'a fɔ général de corps d'armée Maliki Jaw, CNT ɲɛmaaya tun b'ale bolo, ale bɛ kɛnɛ kan. Premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye maa minnu bɛ yen sisan, n'olu ye lasigidenw ye an ka jamana kɔnɔ, olu tun bɛ yen. CNT cɛden n'a musoman bɛɛ lajɛlen bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen, ka fara sa maa welelenw kan minnu bɔra AES jamana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye docteur Mahamadu Aruna Jingare ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye Burukina Faso, olu ka wasabulon dankan, o de tun bɛ yen, n'o ye Dafidi David Lɔnpo ye, ale ye dankan ye, ale de tun bɛ kɛnɛ kan yen, ka fara maa mafalenw bɛɛ lajɛlen kan sa. Min ye kumaw daminɛw la, honorable Mahamadu Aruna Jingare ale ni David Lɔnpo, olu kɔni ye kuma ta sa. Mali ni Burukina ni Nizɛri ka bolodiɲɔgɔnma waleya min don ni bila ko tɛ, u y'u da don o la. Bɛn ni kelenya sinsinni, cɛfɔ ni kanbɛn, jamanadenw ka lajɛlen ka kɛ kelen ka jamana jɔ. Min ye waleya cɛɲuw ka se ka yɛrɛma hɔrɔnya k'olu sinsin cogo min danbe ni hɔrɔnya kɔnɔna na, ɲɛta ko o baaraw, u ka kumaw ye tali kɛ o la. Maliki Jaw, ale ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Premier ministre, a y'a fo a ka baaraw la. Kuma tɛ nin waati in na, u ni CNT bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara minnu kɛ. A ye premier ministre fo, a bɔra kɔsa in na ka taali minnu kɛ Nations Unies, ale ka jɛrɛ 80nan kɛnɛ kan, ni a taara Mali kunnawolo ka Mali jɔyɔrɔ fa, wa ni AES jamanaw bɛɛ lajɛlen, a kɛra olu minnu ka kumatigiw ye. Ko a b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na, yɛlɛma mun bolodalen don, n'o kan ka taa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ, k'o bɛ sen na. Maliki Jaw, a ye foli ni tanu fana kɛ ka ɲɛsin jamana ma, sabula min ye 22 septembre ɲɛnajɛ, o kɛcogo ɲɛna cogo min na, a ye foli kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye. Mawuludu fana, a ko k'o fana kɛra nimisiwasa kɔnɔna na. An ka juraw, n'o ye opérateur économique ye, kuma tɛ nin waati in na minnu ka minɛnw bɛ ka tiɲɛ banbaanciwale juguya kɛbaaw fɛ, a ye foli ta ka ɲɛsin olu ma. Armée ka bonya belebeleba ma kɛ o ye, ani AES wolomasiri tabaw, k'olu bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka ɲɛsin banbaanciwale juguya wale kɛli ma. Maliki Jaw ko ko ni min daminɛtɔ filɛ nin ye, nin ye waatiba de ye san kɔnɔna na olu ka baara kɛcogo la, k'olu tun bɛ balakatu o dɔ la, n'o ye session extraordinaire ye. O tɛmɛnen kɔfɛ sa, nin kɔni ye ordinaire ye, tile 75 dilen n'u ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa san musaka, n'o ye san wɛrɛ ta ye, u kan k'o baara min kɛ. A y'a ɲini wasadenw fɛ u k'u jija u ka ye kɛnɛ kan, u ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. An ka jamana bɛ dakun na bi, Maliki Jaw ka kuma ye tali kɛ o la. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigira sen kan sa yaasa ka se ka baara kɛ, olu yɛrɛ minnu ye furancɛla fanga wasadenw ye, Falaye, ko min ye waati min na u tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, u ma da ka sunɔgɔ kɛ koyi. U taara yɔrɔ caman, u ye munumunu salow kɛ, min ye Mali k'a jɔyɔrɔ fa yɔrɔ caman. Ɲinan ta in sa, min ye san wɛrɛ musaka ye, a baara kan ka kɛ cogo min na, sariya ko ta nasira fɛ, maraboloko ta nasira fɛ, wulikajɔ ni cɛsiri ni jamanadenw ka hakɛ ta nasira fɛ, ka se ka siniɲɛsigi ɲuman sigi. Maliki Jaw ye sinsin o kan. A ko ko an faw, an bɛnbaw, olu ye baara min kɛ ka jamana in bila yɔrɔ min, an k'an jija ka se ka se o yɔrɔ la. Maliki Jaw ka kuma na fana, a y'a yira bi k'a fɔ ko min ye maa kundama, o tɛ se yɔrɔ min na, i k'i jija i kumakan ka se, k'o b'a to i bɛ se sɔrɔ ko caman na. Bi Mali kɛlen don ka wulikajɔ minnu fɛn minnu boloda Asimi Goyita ka yamaruya kɔnɔna na, k'o kan ka kɛ tare tare ye. A y'a yira fana gouvernement na, a ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ nin waati in na, yaasa tajiko mankan min filɛ nin ye, fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min. Ko gouvernement k'i cɛsiri ka wulikajɔ kɛ, maaw ka minɛnw bɛ se ka lakana cogo min na, maaw n'u bolo minɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min. Falaye, yanni baara in ka daminɛ, u ye taasibila kɛ maaw ye, maa minnu n'olu fatura, n'u tun bɛ CNT kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro dugutigi, n'o ye Jibril Jara ye. An b'a fɔ sa ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro di Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛɛ. Muso ti ko o ko la, o man di. Musow, u ka fo k'u waleɲuman dɔn. Octobre kalo in, musow ka kalo fana don. Keba, a bɛ fɔ ma sa ko octobre rose manamani, nin y'ale kalo sigilen ye. Musolakaw, u ka nin dɔgɔkun kelen in baara kurumo karili kɛnɛ kan, place du cinquantenaire, ka ɲɛsin ENSUP ma, musow bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Min ye minisiri, n'o ye colonel major Asa Bajalo ye, ale tun b'a kɛnɛ kan. Madamu Jara, n'o o ye Jɛnɛbu ye, ale fana tun bɛ yen, ka taa fara musow minnu bɛ gouvernement kɔnɔna na, fala ye. U bɛɛ lajɛlen nana ka na kɛ ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan. Musojɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ, minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ sa musow ka bana kɛrɛnkɛrɛnnenya, n'o ye cancer de col de l'utérus ye, jɔn yɛrɛ sigikunba ye o min ye, ani sinabanaw, o bɛɛ lajɛlen kɛlɛbaw, olu tun bɛ kɛnɛ kan. Colonel major Asa Bajalo, a ka kuma kɔnɔna na sa, a ko k'a bɛ musow fo wulikajɔ ni cɛsiri don o don, timinandiya la, gwadon na, denbaya tali la, ani ka se ka baaraw kɛ cogo min na k'olu sigi sen kan. Anw kɔkɛw, k'an bɛ aw t'a la dɛ, ne kɔkɛ de ko don, aw ma kɔ fɔlɔ, kuma tɛ ka kɛ, ɔhɔ, aw sen t'a la. Bajalo ko kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye, k'a bɛ tali kɛ musow ka kɛnɛya la, sabula ni muso man kɛnɛ, du man kɛnɛ, cɛ man kɛnɛ, wa min ye denw ye, olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ bana. A ko nin kɛnɛ in kan, kunbɛli kan ka kɛ koyi, sabula nin bana min filɛ nin ye, fala ye, n'o ye cancer de col de l'utérus ye, ani sinabana ninnu, musow bɛ se ka tanga a ma nin waati in na. O la sa, fɛɛrɛ minnu sigira jamana kɔnɔ, Asa Bajalo y'olu dɔw dantigɛ u ye. Tiɲɛ don sa, bana in a ko kuma ka ca, nka yaasa ka se ka nɔgɔya k'a ko la, k'u ye kilinikiw sigi sen kan, minnu bɛna munumunu saalo kɛ musolakaw k'u yɛrɛ lajɛ, k'u farikolow lajɛ, yaasa bana kunbɛn bɛ se ka kɛ cogo min na. A ko fɛn o fɛn bɛ k'o kɔnɔna na, fala ye, ko muso si kana dɔrɔmɛ kelen di maa ma, han, k'a bɛɛ ye fu ye. Mɔbilinin bɛna na yaala ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ, muso minnu bɛ yen ka se k'u lajɛ. Muso minnu yɛrɛ ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na, o fana ye kuma ta koyi. Dɔw ko k'olu ta kɛra ɲɛbɛrɛ, n t'a tɔgɔ di, dugumɛnɛ siman, k'o de y'olu kin, k'a kɛra olu ɲɛna sa ko dugumɛnɛ siman don, ja k'o tɛ, ko ja ko cancer don. O dɔw fana ko olu yɛrɛ tun bolo ko bon don, sabula an fɛ yan kɔni, n bonna kɔni, o de ka ca kosɛbɛ. Dɔw yɛrɛ ko k'olu sinamuso k'a na kɛ k'olu o tun ye guwa ta don min, k'olu ta daminɛna fala ye. Muso kɔni bɛ se ka fɛn bɛɛ feere ka dɛsɛ a bolo, fo n'a kɛra a sinamuso ye. N'a taara n'a ye sugu la, n'a ma sa, a bɛ a juru don. Fala ye, Segu n'an jigiso dɔ kɔnɔna na, an tun bɛ dumuni na, u ye an ɲininka an bɛ boisson sugu jumɛn fɛ, bɛɛ y'i ta fɔ. Ja muso sinamuso tɔgɔ de ko Fanta, ko jugusako kelen di ne ma. Ale sinamuso o de ye Fanta ye, ko jugusako, cɛ ko jugusako tɛ yan dɛ, ko min fili bolo. Asa Bajalo a ye kuma di musow fana ma, fala ye, muso minnu tun b'a kɛnɛ kan ye, bɛɛ lajɛlen y'i dantigɛ. Kuma tɛ don in a tako 4nan de ye nin ye kɛnɛ in kan yan. An bɛ kunbaba fo, kumaba min bɛ baara kɛ Joliba TV la, fala ye, kumaba min timina ka di, kumaba min bɛ wuli ka jɔ la su ani tile, ale fana bɛ ka bilasirali kɛ nin ko in na kosɛbɛ. Kabini dɔgɔkun in yɛrɛ ma daminɛ, dɔgɔkun in kalo in ma daminɛ, a ye ɲɛfɔliw k'a la. Nin dɔgɔkun kelen ni nin kalo kelen in kɔnɔna na sa, musolakaw kɔni, aw kana aw dogo, aw kana bana dogo, a ye bɔ, a ka taa, a ka taa furakɛ, yaasa aw ka se ka kɛnɛya, anw fana ka se ka kɛnɛya. O don dɛ, cɛba, n'a ma diya i bɛ dɔ ta de. APDP ko yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ ko la pewu, maa minnu bɛ n'olu bɛ so ta, n'an b'a fɔ o ma ko bayi, i b'a dɔn n'i ye bayi kɔni kɛ dɔrɔn, o kɔrɔ ko i bɛ so kɔnɔ, n'a banna a bɛ k'i ta ye. Sɛbɛn min bɛ sigi o sen kan sa, APDP ko ka ɲɛfɔli kɛ a la. Sariyakisɛ min bɛ yen n'o y'o ko sigi sen kan, baaraw bɛna tali kɛ o de la APDP kɔnɔna tile 5. Min ye sɛbɛn 2000 o de bɛ u bolo k'a fɛsɛfɛsɛ Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na sa, maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka so jɔ, min ye so ta sa, n'u bɛ ka a sara juru la dɔɔni dɔɔni, n'an b'a fɔ o ma ko bayi, o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Falaye, APDP jɔyɔrɔ ye min ye, sariyakisɛ ye min fɔ, minisiriso min bɛ du ni dugu ni dugudenw kunna, ale ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan kabini mɛ kalo tile 21 san 2013, o kurakuralen min bɛ sen na bi, o b'a yamaruya APDP maaw tɔgɔla sɛbɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ale ka sen don o la. Kuma tɛ nin duko ta nasira fɛ. Tile 5 in kɔnɔna na sa, min ye APDP ye, ale bɛna na sɛbɛn 2000 in bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ, n'o y'a sɔrɔ mun ni sariya bɛ taa, sariya kan ka baara kɛ cogo di, min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ bayi la, u kan ka n'u yɛrɛ kofɔ cogo di APDP kɔnɔna na. Baara ale bɛna na kɛ ten cogo la tile 5. Min ye docteur Mamudu Samaseku ye, a y'a ɲini a ka maaw fɛ u ka nin baara in kɛ ni fɛsɛfɛsɛliba ye, u k'a kɛ ni jateminɛba ye, yaasa min ye maaw ka kofɔliw bɛna na kɛ cogo min. Anw b'a la luwanse don wa ou bien bayi de don, aa u k'a bɔ ɲɔgɔn na dɛ. Anw APDP yɛrɛ, e ko yɔrɔ bɛ a tɛ don yɔrɔ min na sa, Falaye maaw tɔgɔla sɛbɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, olu bɛ yen. Docteur k'a fo, min ye Yɔrɔ Sidibe ye, ka taa se Bedi Jakite ma, Aba Watara ani an yɛrɛ terikɛ Ba Ismaɛl, ale yɛrɛ kɔni aa nin jɛ in bɛ se ko caman na ja. 22 don, a fana ye foto ta koyi, e y'a ye wa? A ye foto caman ta, a fana ka foto ninnu ka ɲi han, ani Maréchal ta man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ten, nka a fana ka foto ninnu ka ɲi. N'an bɔra yen, an bɛ taa kɔ kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen, nka an bɛna na Burukina kunkanko kuma de fɔ. Falaye, min ye wɔlɔfɔw fɛ yen sa, Abubakar Nakambo, ni ale ye Burukinakaw ka sɔrɔ minisiri ye, UEMOA minisiri minnu bɛ sɔrɔko kunna, u y'o ɲɛmaaya ta ka di ale ma kununko Dakarikaw fɛ yen. Lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛnɛ kan sa, min ye u ka lajɛ ye, u y'a yira sa ko wɔlɔfɔw fɛ yen kununko Burukinakaw u ka maa kofɔlen ni a kun fɔra k'ale kan ka bila Kɔdiwarikaw nɔ na, u ye ale sugandi. Min ye UEMOA ye, jamana 8 an dafɛ jamanaw la minnu ka wari yɛrɛ bɛnnen don CFA ma sa, olu ka conseil des ministres a ɲɛmaaya de kun kan ka di Burukinakaw ma nin waati in na. Waleya kɔni timɛna ka kɛ ni Diomaye Faye, ale ye kuma min fɔ ye, min ye UEMOA jamanaw ye, a yira sa k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye jamana 8, Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée Bissau, Mali, Niger, Sénégal, Togo, u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ. Communiqué min y'u ka ko kuncɛ sa, u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka baabu ye tali kɛ min na, musaka ko min tɛmɛna salongo ta la, an'u ka san wɛrɛ musaka ko bɛna na kɛ cogo di, yɛlɛmali minnu kan ka don ko in kɔnɔna na. Conseil n'o ye conseil des ministres président ye sa, u jɛra n'a ye sa k'o ta k'o di min ye Abubakar Nakambo ma, ale ka se ka baaraw kɛ i n'a fɔ a kun kɛra cogo min na, wulikajɔ ni cɛsiri, cɛfɔ ni kanbɛn, o bɛ se ka na cogo min na, dugudenw ka hakɛw bɛ se ka kɛ cogo min na. Min ye Burukinakaw ka nin maa mafalen in ye, a y'a yira sa ko bɛn ni kelenya o bɛ sinsin cogo min, baaraw ka se ka dɔ ka sɔrɔ baaraw taa ɲɛ kan, min ye jamanadenw kuntilenna ka se ka lajɛ ka don sɛbɛnw kɔnɔna na, o baara ka a na taa n'o ye o sira fɛ. Lakana fana bɛ se ka sigi sen kan nin waati in na, baara ka se ka kɛ cogo min na, a ye dantigɛli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. N'i ye UEMOA ta k'a lajɛ, Falaye, a sigira sen kan san 1994 san, a sɛbɛnw olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan o kɛnɛ hukumu kelen fana kɔnɔna na. Nka a yira sa k'a fɔ a kɔni ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ musakako de kan ani sɔrɔko, yiriwaliko ta nasiraw fɛ, min ye jurutako la nasiraw fɛ. A sɛbɛnyɔrɔ o ye BCEAO ye, sabula musaka ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye CFA ye, ale jabala ye yen ye. Min ye ɲɛmaaya in ye sa, san 2 san 2 don, Kɔdiwarikaw olu kun ta banna pewu, a kun kan ka latɛmɛ Burukina ma, nka min ye waleyaw ye o tun ma sigi sen kelen kan. Nka nin y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 5 kɔni kɔnɔna na, min ye Burukinakaw ye, nin y'a san 5 ye, u kun ye ko in ɲɛmaaya kɛ koyi. U ka minisiri min bɛ yen n'o ye Lasene Kabore ye, ale tun ye baara in kɛ yanni ka se san 2020 waati ma, fo ka na se Kɔdiwarikaw olu ka maa min bɛ yen n'o senbala, n'o ye Adama Kulubali ye, ale de y'a jɔyɔrɔ di bi min ye Nakambo ale ma. Kuma in a kun cayara han, kɔsa in na a kuma kun cayara kosɛbɛ. Farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ, Falaye, UFOA A yɔrɔ anw doncogo ɲɛna, an ye 6-0 kɛ ni Liberiya la, an ye Liberiya libéré ni 6 ni Falaye. Groupe filanan kɔnɔna na, min ye Moritani ye, ale ye Laginɛ minɛ ka 1-0 k'o la han. K'a fɔ Laginɛ sa kɛ, Laginɛ de sera Moritani na 1-0, Laginɛ de sera Moritani na 1-0. Sierra Leone ale ni Senegal o danna kaki 1-1, o kun ye bɔko fɔlɔ ye olu ka groupe kɔnɔna na. An b'a yira la sa k'a fɔ min ye Kitakaw fɛ yen, Keɲeba ale sera ka qualifier ka taga min ye gouverneur ka coupe demi-finale la han. Ahan, aa, nin kɔni nin ti bɛn dɔ ma yan sa, nka a kɔni kɛra dɛ. Keɲeba gouverneur ka coupe demi-finale, ale taara o la, sabula a ye ale ale de ale de kan ka t'o la. Min ye gouverneur, Kayi gouverneur général de brigade Musa Sumare, min ye Keɲebakaw ye, u ye se sɔrɔ Kita de kan han dimanche tɛmɛnen. A ko banna tirs au but la 4-3. Ɔhɔ, balontan banna 0-0 la. Min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ sigira sen Kayi ale ligi o de fɛ, a kɛ kun ye sa ka se ka dugudenw k'olu labɛn yaasa saison kura o bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na. An b'an ka kuma kuncɛ ni min ye, o ye k'a fɔ min ye maître Hassan Bari ye, Ala kɔni ale ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 4. Min ye maître Hassan Bari ye, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ avocat ba don, politiki mɔgɔba fana don. A ka janaja o kɛra kununko. An bɛ dugawu kɛ sa min ye Hassan Bari, ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔ kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. N'a bɛ taa jɛ, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. A k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. Anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80.